maliko ka fu ka wani don ka sanane bi tinin duniya ye février kile kono to samba flani woni worodo kadali masafu uminka funisira kono kokoro ansigi meka idmishi jemkai man watina amunu be kan fula maliko ngani maliko kan bawo do fo te bana ya nyina fe aka do ko fara on shika wala ame alafu ka barka da kan nyina fe do ko min do aka ke here ani baden kono ka ba maliba ka basigi kanani be ani kulusmayi lala kuyati Samaira emi sokoma nse resira kon bashitila bashi fuite yera du kuyati nse ma Samaira sanugo ne ami foki barkada ajarani la me ba je kulu fu malikoka fe ni sheriff la tele subantika kika jabaran so mandi ka kika kuna funi nyene mauta yoro yi mbulu tigu foku barkada o mana ke je fa on fa pe amba fa muku bisimila ko jemuka mandi fana kene kani ode so ma dunwe jemuka me boka irula ka dam ne tenen ka tabla alamsala ne kanyeta ka tabla akanyeta anikilina o sufe fana sigme ke jemuka nunka 23h30 ka tabla 0h30 la on amba foku ku so to sheriff la tv la nala ala kira sonama o lutna fo ujigiko segasi babi ki yire fo ki wari mando ka fo ni ngoni ni te do ko da metesa ni da meto o la jim kan kara fe juru ko sabe abi chugodi awa Samaira te basi anya fo nganga jam kan afarida te dore odi te zarai basi niya ameku famsa dun mata hati na ga soro ni ma odi bila o ko seme chuguni ma odi santa jiri ni che ko ja o ai wa on seme chuguni ma odi produit zarawi ko sole mo ko ka produit o te zara primi ameto mi kasoro ka singana ala ko keti amina temo amona gani de abe mi wuli tasuma kawa mon père mali bebe ni nene bara ni infusé ka ji kala ka ke teka unene jela mon père mi ka me hani mbo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni ko na surprise ki ni do abia mangani sisan wani ye to ko ta tira to ka tedi abi sampi sababo ni ke wore be ni ya la ko ka segi kala na ka ke ko ko wa no ba FCC de mi ha me mi vie ya kli quoi appelez moi wa de moi on est bien to ka te la so da bole me fele fe na de jama jara kadua ke tezarai makele ngadana mena budoje Allah farafide mujara kadua ke tezarai makele ngadana mena budoje Allah lala domilita buye ya doro na taide ay no be la meso eni buye la ni domilida eba foko mandi eni buye ya bla doro edi delika mali de unje na taboke tezaraye aywa makelenga danga bena mundekila ote foikila faso de unje na kadana da tezaraka koseme makelenga danga bena mundekila ote foikila wa segesi babi koji indira kai labara da nan ko ni sura bitaila okay mika labara yaro ni manyini man faramen kan glankanya aywa apa para segregación dala kuyati ni chen na mbora de baja kulu yoro alibi jemgan kala fejuru amtanai anaka aywa Samaira am do anga clip du jour konna anga bi clip folo odi adama bagayowe mando bla bambulu ya ko hine ni makari hakila odi be dukuja odi be balma sinsi odi be furu meshila odi be jamana yere tanye awo lala kuyati o hine ni makari ni flani daserama jango anfla watimina kosabe lala kuyati anga hina nywana anafaka buni wati ame wati na lala kuyati anusumelo che urito yo tongo ni nyawai odore lala kuyati ni wati nila no kana hina tane ka charkanyeshi umman vinyoma kosabe lala kuyati sugoro boro ni boro wala sa kasika kenye bla barayi jango ka demeta kanyeshi mauma lala kuyati ala masiga sebake mununi lala kuyati sumelo to amanja ne Samaira shitibulu atamanja
ulali be duwo de ke ala ka yirana amina ya rabbi amina ya rabbi suno hinani makari nala ko te chenala amu watila wallahi enani makari ujo ono blay adama bagayo ango nyamada bashite kasoro kasingana odo Adama mofie ina dogo dinya yesogo machama e kwanga hine nyoko na alabe hinana ala dinya yesogo machama e kwanga hine nyoko na alabe hinana mogo do bi kasila dumi odo mogo do bi yelela wa mogo do bi yelela dumi odo mogo do bi kasila ala dinya kesogo machama e ande hine nyoko na ala behinana ala dinya kesogo machama e kwanga hine nyoko na ala behinana ni domi dugu jera kito herala do sira torola ni domi dugu jera kito wari batigi ala do sira ubolo langolo ni domi dugu jera kito lafiyala do sirani amini nindo mi dugu jera ki do balu batigi yala do sira kuna ala e dinya ge sogo machama e anga hine nyoko na ala be hinana ala e dinya ge sogo machama e anga hine nyoko na ala be hinana kasila kufantaya ye mone bolo langolo mika kasi dongodo kufantaya ye mone ado dinya ye sogo machama ye ande hine nyoko na ala be hinana kani fo fama we kuka hine fantanuna kani fo setigi uye kuka hine sendanuna kadoko dinye sogo machama anga hine nyoko na alabe hinana kana dinye fleni gele ya jugu himbela bi lala kuyati Samaira kuni ewula kasoro lala kuyati alkorite nuna lala kuyati bidari masafo ka barkada lala kuyati ni esira ka wuli shiglanka mamata deme doima eba jiga ka fo wati dobe dotoro sola lala kuyati ulu mawdo jomo nani ala yi tanga ke kishi mawdo bidari masafo ka wali mando lala kuyati ba ko don ude so mada chama yi kodi lala kuyati wati na Samaira bwake ka ubi jabara ngoro kodi buganse bokoro laje ya ikuyati ka faranga mso wa manga no itanti sali ka dumbia ba munefo ambu bela jile foni yorena Samaira ya ko kipse dongi dalade awo sisa ko amni invité bwake ka kanga concert ba do organiser akatu ka tumbe faki ko artiste titulaire akatu nusumero temena doni asigano wati mina mesumelo la baina israne no sumalo okay sumolo ka ameka account la beka bla ya idu me faka ni beno yasa ikata sumalo musaka onyini ado do meta do do ko maso abara lala kuyati ni chenyi alibi ame jemukanta akuna na manya ka fo anduna kaba lala kuyati ni wati uyo kuma fo ngave wati seleni ma chama lala kuyati malikuna ani malikoka saba soro ozige me ko klonyo lojo lala kuyati jemuka
kan aflaba chamana musoma amo foko warimando bela ko eti mejele ko defo ma kanumba de te sombila na ni yeso ke sibela ko eti okumani kanumbala wala mo foko warimando bela ko eti kuna funibala machukudi ai wasamaira na imbi kuna funibala ndaele ama folo esorla chendo ina fola dala kula ke chugumi mimi talike anga jamana nyemala general darme asimi ngoita ale ko ni teke fakatu balu la ka ta ko di mauma mununi amako abula ni watina kosebe lala ko eti mbora ka fuye ni watina mo onu sumolo cho ode pango kele aninya wawaye ode se ati lala ko eti ni atagalage mimi talike anga jamana kuntigila general darme asimi ngoita lala ko eti akoni fle yef mabala ka ni misala nyumane ka sira gira maula ka bande akominde do sumolo samba fle armo woro kuma konana akola la ko eti mali jamana kuntigi general darme asimi goita akoni ayi kongo fa kato bela dumuni chamana kata kadi mauma bela ko eti abido kuma kona ango mako ses œuvres sociales akoni atagalage la ko eti ako abara inkera bamako afan flabla jenefe bakini mbolo ani ban mamuri yanfanfe akola la ko eti bara nyere abunya bele kunta mekadi agibu damele dema la ko eti uminyere ka baro beta kanyeshi jamana kuntigi ka magen bara olu bara mo la ko eti ako akera kabene jumadon temenende yi akola la ko eti abaro reto mina ekulo nyelejo ako niyeta kalage la ko eti abebe 500 kit alimentaire dema ako 500 kit ote kemeduru dara dumuru ni yasi nyonga kemeduru la ko eti ako ni nakadi ote ma kemeduru bunyongo ma kemeduru bunyongo la ko eti demetera kanyeshi olu demo ako la ko eti nyafe choko mina ako abaro ko ni kera yaf mabala jumadon temene ankoro ako abe nundone ke baramena anko mako opération Ramadan ako la ko eti nyafe choko mina to singolo nyongo demewa ako la ko eti abe nyishi odema ako na osiratigala abaro ko ni atara kanyishi bamako fanya fama ban kilibro ane bam mabulu ni barane asira la bamako yaf mabala jumana nyama ko norobla la ko eti dina nyama ko mekeneka la dugutugo be ka fra international du développement social ka akola la ko eti ni atagalage la dumunu munu la ko eti maloboro mun betaleke malo 50 kilo la ko eti uludu ka fra nyaf mabala sanyo ulu fana 50 kilo bala la ko eti ka fra ulu ka memi mfuye sukoro 50 kilo fana bala la ko eti ani tulu ulu 20 litru la ko eti ulu fra farle nyonga ko ta ko di mauma la ko eti munune akaka janko amina dosungolo bamingono la ko eti watina akoni ya atagalage la ko eti mamingono kabara beta kanyeshi yaf mabala bamako yara marakafu ote worna yewa la ko eti okonye bolima akon l'agent chargé d'expédier des affaires courantes de la commune numéro de la commune 6 la ko eti ale kone ayira kafo barami flaka ke la ko eti anana na kumana ba la ko eti ame wati mesisa amanogo ako geleya obe fancha mafe madama dala dumuni na soro fe la ko eti ako ogelo be dematic chamaka ako kasika nike walina ako fuli di beta kanyishi jamana kuntigimo ako la ko eti ako ni atalage agibu damele ale kelenga korofota ale koni ayira kafo ni ngoni bare boto do mausi na munu yi asoro la ko eti jango o kasika sumolo ni ka labe agibu damele ni aketedi alabana kayira albi kafo la ko eti mamunu ngoni fleka ni soro la ko eti ako akadogo odebe jienche ako anga nyondeme la ko eti ka dondon di nyoma la ko obe albiski nyonya ja ako munu ngaraje dona ala ulu besiga demeta gashi mawara mandala ko eti munu frani o ma asoro ako la ko eti anga nyonso la ko eti adola obesigija wallahi ako ni atagalage ako hakina nyira taba ayira ka fo jamana kuntiki ka bara udu ako la ko eti min kalen kandu jamana ko nana la ko eti ka aseko adama yirake jan ko la ko eti be ani basigi dama kenya ulu kasiga sabate ba maliba kono ako la ko eti janaba sanu ale min ko ni ya asoro ya mabala bamako kinibulu yan fabla jine chwala ayi akanishono yira ka fo ni barain aname anakumana munzo baga yugo bongo kinibulu yan fanfe ale fana ye o korofo kelo fo nka fo luta kanyeshi jamana kuntigi ma akabara ina bala jine nga soro ka jeka duwa uke faso mali abasi ane akolosmanina binta kita ale de ya fasiri anya min salo ka bo esor kono ala ko yate enine antakera la nyefoli sama era ka meninga anyo du fo ya ngonde me ani na faka buni watina oni jamana kuntigi yere kele ka datike amaro ka fo sisa ngoni sira la blala za fo na ka je o
dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen ma ca kanubaw kulo b'ana maa ma ko ala ye dɔɔnin d'e ma i hakili to i kɛrɛfɛ mɔgɔ la b'a dɔn nin waati ninnu na hinɛ ɲɔgɔn na a baraji i tɛ fɔ a kɔ diɲɛ kɔnɔ. O don ala bɛti sigura ni kan ka caya dɛ yarɔ nkɛ nin waati in na jamanakuntigi ale ye sira da ale ye sira di kosɛbɛ n da b'a la k'a fɔ maa tɔw fana na tugu nɔfɛ o don dɛ nka minnu b'a lakale ka ɲa ɲinɛ tɛ k'olu fana kɔ ayi ɲinɛ tɛ k'an kɔ ala sɔnna ɲinɛ tɛ k'an yɛrɛ kɔ baasi tɛ Samara ka bɔ esɔri kɔnɔ ka don indépendant kɔnɔ o don n'an donna indépendant kɔnɔ min bɛ tali kɛ an ka jamanakuntigi la hali bi ka sanga n'a ka kɔrɔfɔw ye ka ɲɛsin an ka jamana wolomasiri tabaw ma a y'a jira k'a fɔ ko san 2026 min jɔlen filɛ nin ye k'o baaraw kɔni na kɛrɛnkɛrɛn k'o bila wulikajɔbaw bolo kan minnu tɛ kɛ basi k'a n'a bɛ dɛsɛ ɲina Lala Kuyate a ko ka sanga hali bi ni sankura u samɛ foli ye a ko Lala Kuyate min bɛ tali kɛ an ka jamana wolomasiri taba ɲɛmaaw la a ko olu taala u ka samɛ foli ta ni ka ɲɛsin jamanakuntigi ma Lala Kuyate a baara a kɛra yafuma b'a la ka bɛn ni février tile 5 de ye Lala Kuyate fanga palais kɔnɔna na kulubakaw fɛ a ko Lala Kuyate ni a ta ka lajɛ y'a fɔ cogo min na sigi in kɔni a kɛra ni jamanakuntigi de ye Lala Kuyate a baaraw de sigira sen kan walasa ka se ka hakili fɔlɔfɔlɔ caman boloda a ko Lala Kuyate min bɛ tali kɛ chef d'état-major général des armées la n'o ye général de division Umaru Jara ye Lala Kuyate ale kɔni ye a yira k'a fɔ a ko Lala Kuyate jamana denw kɔni ka dɛmɛ ka ɲɛsin wolomasiri taabolo ma Lala Kuyate a ko u jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ olu ka sankɔrɔtaw la wa o jɔyɔrɔ bɛ continuer ka bonya u siratigɛ la hali bi Lala Kuyate ka se ka o ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ a labanna ka yira k'a fɔ san 2025 Lala Kuyate wulikajɔ caman kɛra wolomasiri tabaw fɛ Lala Kuyate wulikajɔ minnu kɛra sababu an ka se ka yafuma b'a la kunkɔrɔtaw ani yafuma b'a la jaabi ɲumanw sɔrɔ juguw kan a ko jugu minnu namɛ Lala Kuyate yafuma b'a la jamana kɔnɔna na ka se k'a fɔ ko u b'an ka basigi tiɲɛ a ko Lala Kuyate o de kɛra sababu jugu u ka se ka ɲɛnɛkɛ ka ɲɛsin mana sumalow ma Lala Kuyate maa dama an ka sɔrɔ bondaw ni ka ɲɛsin olu ma a ko Lala Kuyate o siratigɛ la ni a ta k'a lajɛ san 2026 kɔnɔna na a ko ni dɔ ma fara wulikajɔw kan fɛn tɛ bɔ a la a ko baw cɛdenw kale kan don Lala Kuyate maa o maa na ni i bisi basa jamana in basigi cɛ a ko Lala Kuyate bona banfula o na taa ni ka yaŋɛ e kun na a ko jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ka kɔrɔfɔ daminɛw na a labanna ka tasi ta ka ɲɛsin maa ma minnu kɔni binna yafuma b'a la kɛlɛ in kɔnɔna na k'a ta wolomasiri tabaw la ka se yafuma b'a la maa na sumalow ma Lala Kuyate ni ka laban ka dugawu kɛ maaw ye minnu kɔni jogomɛ o siratigɛ la jamanakuntigi ka nɔfɛtigiw kɛ a ka kɔrɔfɔw la a ye a yira k'a fɔ Lala Kuyate nin waati laban in na nin tɛ farafarali kuma ye bɛn waati don bawo jugu mako b'a la Lala Kuyate kuma ni koko pɛrɛnna basa ka se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ a ko nin kɔni tɛ o kuma ye a ko o siratigɛ la o b'a la ka o fɛɛrɛ dɔ tigɛ sen kan dugujɛkɛ mɔgɔw ye taa fɛɛrɛ kura de bɛ o bolo a ko o tɛ ɲɛ min kɔ jamanakɔnɔdenw ka an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kɛ bɛn ani basigi karamɔgɔ ye Lala Kuyate ka to an ka wolomasiri tabaw kɔ jan ko u bɛ baara min Lala Kuyate o ka se ka o tɔgɔ duman sɔrɔ jamana ka se ka tanga k'a kisi bawo n bɛ deli k'a fɔ ye sigiri ka diya tori nɔngɔn ye Lala Kuyate an jɛntɔ tɛ kelen kɔ a ko jamanakuntigi a labanna ka yira k'a fɔ Lala Kuyate hali bi yafuma b'a la san 2026 kɔnɔ a ko don n'a fara yafuma b'a la kɛlɛkɛdenw kan a ko Lala Kuyate ka fara o kan ka kɛlɛkɛminɛw caman kuraw ko in nana wa hali bi don n'a fara olu kan Lala Kuyate hali bi bɛ ko min na o tɔ o bɛɛ a ko siratigɛ Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko jamana in kɔni a ko wolomasiri tabaw Lala Kuyate olu ka dɔntaw na kan wuriya k'a se ka kalanbulon caman kɛ o kun kɛlɛ ɲɛdɔn o baaraw la a ko kɛlɛkɛminɛw caman olu na saro ka di o ma jan ko Lala Kuyate baara min ni o bɛ o la Lala Kuyate o baaraw ka se ka kɛ o bolo tare ye a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko sɔnni ka sigi min kan o de ye guerre informationnelle ye Lala Kuyate ni o de ye kunnafoni jantiginta ye min bɛ taa ka di yafuma bila jamana kɔnɔ walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw funteni ka kɛ jamana kan a ko Lala Kuyate bɛɛ lajɛlen ka kɛ o kɛlɛbaa ye Fale Kulubali ale de y'a fasiri ne min salo ka bɔ kanabila kɔnɔ ka siran ne bi bɔli ye Samara tɛ baasi ye an bɛ dugawu kɛ halisa an ka finitigiw Ala k'u fanga se o don an bɛ to indépendant kɔnɔ hali ka taa Bajangara mara la n'an sera yen Samara min bɛ tali kɛ an ka donsow la an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen in kɔnɔ min bɛ tali kɛ Banmanci tigilamaw la u kɔni ye funu baranin dɔw ko drone kamikaze u y'o dɔw fili ka jigin donsow ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛnje o tuma e ma se dɔgɔdugu la dɛ ma se fɔlɔ mun bɛ bila ka Kɛnje kɛ ko Kɛnje n ko Bajangara o tuma e ma se Bajangara wa ayi ma se fɔlɔ Samara e ma se wa i labɛn n'i bila ka taa sunkalo kɛ ayi n yafari ma i ka bonya barika mun kɛra
Bajangara nto murba bugula nga nga sunalo ke ay Bajangara sira be bonyo awo lebte so sira fe ala ngini chega buya la isanu akai lala kuyati ako ameta Bajangara ako nantara Bajangara alibi ameto kanabla kono ako mimetali ke yaf mabala o ka drone kamikazo avion matemi ngono ni lala kuyati keleke fendo do ako lala kuyati dine famu chugujugu jini mu mawu ako kabene do franje temene ye okonye uludo koni onyanange kanyeshi yaf mabala dana amasago uludo dara do mo lala kuyati mimbe kenje kofo oyere ani Bajangara manja lala kuyati ako niye atagalage ako akira do franje temene konana ako dozo chama lala kuyati munu ngoni yera motoka ako lala kuyati okoni on converge vers la localité de Kedje ako lala kuyati okoni oyokunda kenje ka sous la pression des groupes terroristes ako kasangani dine fam chojugu jarawelo kulu uluka la mala mo ye oyoro ko folena ako lala kuyati osilenyi lala kuyati otara demereta kanyishi ya fambala otonyo dozo ma lala kuyati oyoro ko folela ako des drones kamikazes ont été lancés sur leur position ako ba mi metale keje mamba nya fe tukumina oka avion mangani ndobe keleke avion ndo drone kamikaze mateke akono ako dara kuyati obe yef mabala bomju tagado akono na sera atserola abefunu nika pere ako dara kuyati obe tara kanyeshi yef mabala dozo mo dara kuyati kenje yorola min krasubo bu kasika dozo chama bone onina ako amedomina na fobi ako aucun bilan chiffré n'a fait filtrer de cet incident ako makon masika jate donc a formi ngoni fatura ola donc a fond état de la mort de plusieurs chasseurs donzo ako akona ira ka fo dozo chama ya ko te ulukoni ni tora nina ako kafara oka bazini oyo odagayorai ala ko te o chena ako l'air bien emporté ako ubuluko na fo chama fana ako dara ko te maju nunu labana katano o chama yi ako usigati yala ko te ni atagalage kuno encore dans l'après-midi d'hier dimanche 8 février d'autres combattants opposaient les chasseurs donzo à des éléments du gym dans la localité de Kourondé à 5 km de Bankas ako kuno encore ako no obebe febego kle shigima ako alibi odine fam jojugu mawo ako oni dozo dana amasagu mawo ako okono kungeme ka yaf mabala ka karni wana kokura kilometri durubu nyonko Bangasi tie ako dala ko to dugula mimbe kurunde kofo ako okera kuna encore ako abla ijara le da fasira mi salo ka bokana bla kono ka to alibi kana bla kono la ko to telela ameta sebu sido ane banzado ako niye atagalage ako lela kuyate majugu nunu jara la kunu tewa ako lela kuyate wul masire tabau ka benefit ro klewulon vla temenenyi ango niye o chama bla katash no dabla balila ka sangane bono banfla tale ka choro o chama kuna ako lela kuyate ako wul masire tabau ka sangane yaf mamara ukalla kana barawi onye shura majugu tanu duru bonyongo ka okone oyemu no fetuguke lela kuyate fakata bla wula konna dola lela kuyate yenenga shura ka yaf mabala tasno shuru oka kreswa bu kasiga o matan duru bla jeneni ka okone da shishila akolera kuyate kafara oka albi un second groupe armé composé d'une dizaine d'éléments a aussi été pulvérisé dans les frappes aériennes sur la rive gauche du fleuve Niger ako baduluba dahun kan kokro albi segu sido ane bazodo umara bolo konana ako jarawlo kulu matambo nyongo akolera kuyate unye dara oluka yela malamagala ako gol masirta ba osane do ucha otorayi ni katasma shuru oka ni galaba kulu fana bla jeneke furuyi ako ulubulama kimela hara dugloni abla jara kokura ale da ya fasiri da kuyate anyami salo kabo kana bla kono kosabe saraira ni ta abla jara refu sangani wati ale de lakana kuna funu na sama eni pana ale fasiri konna samaira amebo eni pana na ka nouvelle horizon ni dan krodo kosabe nanyu ta halibi ameto lakana ku bina amato kono koi ay wa ameta kitamarala kita kudu ani budafu ote kosabe ansele kitamarala samaira kuka sangani lakana ko bina ku alibi ayira ka fo anga finitiku koni keren yala mutotigu ulu koni be yala la kasika shufa yala ni klifa yala ke yasa ka siku tega da jugu ka tukumi okoma ko patrouille mix ibu ko do wa patrouille mix wala juna okore minyi lela kuyate gardu bala police be son yala gendarme be son yala c'est-à-dire que nakadi ka wala en faire la nyonka patrouille mix des forces de défense et de sécurité OK en faire la nyonka ka ke kulu kilenyi wala sa kasiga lakana ni ka sabati lela kuyate angata kita kulu ani bodafo ako lela kuyate moto chama sanfe ako do yerebe osina do be
olu fana kono dala kuyate wul masir tabaw kita dugu konana dala kuyate ka damine commissaire de police o dawrola ka teme yaf mabala e kolini marialika kata boulevard de l'indépendance la ka se kana yaf mabala e ka poste stratégique chamana kita kuru ani bodafo dala kuyate ako wul masir tabaw nakadi angala kana sabati baw ako okono ni robla jeneke o senoyi ako contrôleur principal de police ali okoni o miye yaf mabala de la police nationale de Kita Chouala dala kuyate ale koni aya yira kafo ako la police nationale de Kita tous les nids crimogènes sont fouillés et les agents confondus ako ni bara insenfe okoni mbala kasika yaf mabala Kita do ni obela jene madama sika kemero mununa kasika do oyoro ko folo bela jene konana dala kuyate ula sa kasika ta do ngana fo jamba jugo do tal kasiri ako kafara oka buluma fo fana sembe ula obala kamunu la rawi ako dala kuyate ako mimetaleke lieutenant colonel Souley Moussa Maïga ako ale de ye commandant groupe de la garde nationale ako Kita kono ako bara la nyine mi ode kasika mawni oblo kono fe woni ko tano ko kishi ala bana ka yira ka foyera ko yati aka kone wala sa kasika to mina ka donga fo e la ko yati jama kono don madama Kita kono na o kasika temene ko baro ye basiki kono na ala bana ka yira ka fo hakli nay abiga sababu kasika la ko yati ka jugu kasika naso jamba jugu be okono o mena so jugu be o yorola kasika o balo o kelila akolela ko yati mi metalike yaf mabala ya fe to mena ako bala ngoni ako abala ka ke garde nationale fe police c'est mala protection civile bala gendarmerie bala akolela ko yati bala ngoni ya fe to mena ka sarani lieutenant colonel Oumar Sidi Koulibaly ale mi nef mabano o ye groupement mixte de la gendarmerie nationale o nyama ye Kita ay ayira ka fo bala ngoni na kuni kasika la kana ne ka yakubaya kasika yaf mabala e jatiga wale ke ba munu besika yesina la ko yete ka ulu bale ko ka jatiga wale ke ba oke ninga la ba kasika jama ko do no ko bla basige amina ko nana ako Kita gouverneur o Dauda Maïga yi ala la ko yete ale ko niye akanu so se ko dangana me kasana yakilina yi ka yira ka fo hakilina do la ko yete nim ko na me anna kumana do ana ke sababu do la ko yete kasika Kita do do nyo bla jeni ninka ala rawe ni senfe madama sika kemero muna Kita do ko nana num se ke jugu daga rayi kasika bla jeni la rawi ako onno ngoni fe la ko yete ali Dauda Maïga ala bana kanyini jama ko do fe Kita kono o ka je ka bara nundo ali bini la kana tila mo yi la ko yete mi se ke sababu ko ka bara no ya obulu Seydou Konate ale de ya fasiri eni ni antakira la ne kala kali awo samayara sanogo aywa ali bi ameto kuna funi mbala ko nana na nouvelle horizon bla ame soir de Bamako da na nyota sa ni metalike Youssouf Bathily o Mali jago kala ka nyama korote o ka ke akelen ko ka san fla bonyo o konike la sagolula oni wati nun konna ani atonyo konnani o koni kana bla soro Lala Kouyaté ako après plus de 2 ans de détention préventive Youssouf Bathily et 4 co-accusés libérés. Lala Kouyaté sans fla anuko tamne ko fe yaf mabala et Lala Kouyaté ako mimetaleke sesi minyama koro ako Youssouf Bathily Lala Kouyaté ani manane bonyongo munungu mene Lala Kouyaté ko ulu oye kanabla soro ka benefit ko kle woro samba fla ani mwoni woro yi ako Lala Kouyaté ako niye atagalage ako depuis novembre kalo samba fla ani mwoni fla ako Lala Kouyaté okumnena ne ka do berela ako Lala Kouyaté kasana yaf mabala ni segazeli doyi munungu ne abeboli e kumamna ni covid-19 kumesena ako aforo kumamna ko un malin un masque ako Lala Kouyaté ayira kafo e siga kungeme tormonyo do jodo la Lala Kouyaté okumu konana ako osiga tigala okumemek okumnena wala sa kasiga onyinu ni ko do bena Lala Kouyaté ako nyafe chomina ako bara ngoni abula minga ode siga kungeme kafo okumu nazarakana ko et l'affaire portait sur des situations d'atteinte au bien public ako abena fo tokunkera et Jamadia-Fena et de favoritisme lié au marché de programme un malin un masque ani Lala Kouyaté kuma mina covid-19 ne abesena ayira kafo ka masque chamagla mitomna mali jama ko den kele masque kele o baro abena fo o baro kechugo okumanya ako osigati Lala Kouyaté o rekira sababu pour un montant estimé à plus de 10 milliards de francs CFA ako osigati la sika kungeme kafo 7 milliards de tambonyongo ako okungoni Lala Kouyaté okunguma feka okunyama tuna aiwa
Gati o sera tigala me talike a dossier la a kuntara kabla cour d'assises o nyekoro jikalo kile mwa ani duru akudara ko te marsikalo la samba fla ani mwani duru akun yeme ka fo 7 miliyari sababu nyongo ukasara wala sa akasega kanabla soro akoni atagalage anga tosera tone ka kalaya ako vérité générali akudara ko te kasana akanyini nui ka ikanyishi ay koima ale ko ne kunye poli économique et financier ni ka yaf mabala ka ira ka fo ulula afo la ko te mimetalike et masku glantoula ako et l'attribution de marché frauduleux d'un montant de 10,94 milliards de francs CFA en 2020 pour l'acquisition de masques de protection contre la COVID-19. Akudara kwete ale kunya yira kafo ako covid kelali barawla ako maski lala kweto wati ukunye bela jene tamanywanyi ako o maski kola akunye yeme kafo 7 miliyari tambonyonku akula la kwete a abenafo akuma do adonzira fe wala adonjogo okuma sega nyedon ako dans le cadre du programme présidentiel kasani jamra kuntuku kala nyini o wati un malien un masque malien kili masque kili ako kala kwete usira tigala ni ataka lage ako kafara oka ako yeme kafo kasika masque do fana gla ako ce projet visant la production et la distribution de 21 millions de masques ko bo akumet kesebabu ka masque million mois anikele bonyongo ko de gla la kuyati ko la sajam ko de bla kasika masque soro na manya kafo afara ko malien kele masque kele akunde nyam e masque million chama ko de o sera tigala akula la kuyati urukungeme sababu uka yira kafo e la kuyati des irrégularités administratives, des surfacturations et des manquements graves dans les procédures de passation de marché. Et vous croyez que Bamanangana la kuete abayo teme chuku ako umai des irrégularités administratives à cause des surfacturations kado fara tromonyo ka kasoro ote et des manquements graves dans la procédure de passation. Ane barok nga teme chuku mina la kuete amatemeti ako ulu de fara nyonga katabla ko 7 milliards tambonyonku la kuete ne ka ko nyefoleke okungango ka ako urukumchara urukele sababu mitalike Yusufu Bajili wati alebe kunyise simu umanye manyi afara ila lokwete manane bunyongo ka ni wule dara munu mando famukolo la samba flani mwani fla nika labaka omine ako febrekolo kle woro koni ako kiberadima bora kabi bodara kwete okoni oblara uyi kanabla soro kabini odonyi mitalike febrekolo kle woro samba fla animu woro la kwete oblama obisu aywa Samaira la jara ale de ya fasiri atete meninka katila kato kono ameta segu sido ani bazando ngira ko tene ko ofiji Niger ko mi abitokori Samaira doko kun saba kono nyama fla aywa lele gati aywa bashite ya foto mina ako Dr Samba Bokari Tungara lele ko ete kasane conseil des ministres temeneyi dona nyama ye drata kada aka kaleke ofiji Niger o PDG o nyama kurayi ako lele ko ete akira kabini jumado février flewora temeneyi ako lele ko ete abina blamame nona ode abla janeyi ako qui n'avait occupé le poste qui brièvement ako lele ko ete oyere mayi o fana kuntara kabla yoro nkuna lele ko ete konka akatuma ulu mamede ako lele ko ete bawo janvier kalora ako dana kuntara kada abla jaraka abla janeka ni février la ako Dr Samba Bokari Tungara ako onana bla abla jane onona yoro abla katuma mamede janvier ni février che kalogeli ote wati jande lele ko ete ako ni atagalage ako Dr Samba Bokari Tungara ako mabesiga fo lele ko ete jamanya ma maflifiu ako dana mi fleka takada aka kabla nore na ako mado lele ko ete abesi ako jonyere ye abla sama yede ako lele ba mado ninga kalenkando kasiga anga senene nka akechuka nika yakubaya ninga lele ko ete ka ningura fia ala kasanga yele machogo ye ako moderniser l'agriculture et révolutionner la gestion du plus grand périmètre irrégulier d'Afrique de l'Ouest ako akalengando ni metalike ofiji Niger la na manya ka fo owero ni fensa kabo ko ko te sene suya chamba se ka akono ako akalengando kasika ningura fie ola ako chebai Samba Bokari Tungara docteur ako abana nyafunge ako lela ko te aye samwa ani duru bunyongo ako na kadi afu samwa nuko bunyongo awo ke badila ko te ni o don o baranye dombe ala
Allah ako yebao ayi bara chamake ako ofini jere manyama kurai ako dala kuyete ako nana ba mari ba kono sanani ya mabala barake ko nyuma ane anya don ube Allah ako dala kuyete ako ni atagalage ako mi metalike chebaina ako abesemina ode kasiga jiro ko tikabali ubara onundu dala kuyete kafraya mabala kaninguro ofie barawla ako o chebado ako mabesiga fo ni tuko ngonna nyama o maflifio ofle kadana minta kada aka ako amina abe afa ko bawo aya kalonke iperde katibugula kateme kata franci kase kana bamako ako sama bokar tungara ako mado ko mako docteur en bioécologie ako dala ko ete minga bara anye don fere ani chamambe ala dala ko ete senajiri wale o barawla ako ni ngone anale aka furula wa me duwo de kai dala ko ete dala minta kada aka amina aka fa la ya jara ale de ya fasiri samaira atete meninga kaduo kesa anga senenko ala ka iri amina basa dunga fale de nyante ibe fenfena ale be ni kuma mugu bayi mina kabi dugu jara foka shuku ni fente kono bala lati segake awo bashite am bok ma fun balango noti bado toti lable am leze kota na nyota samaira ni metalike fami nyagate ko nyagate lakau ani nyare lakau o uluka nyema nakadi afoko bamako tutige bawga nyema okura usigirani ode titi nyari nakadi afoko jamanatigi aiwa itese bamana nano yado ni mankala ndon lela ko yati hakilika go ne biki kala akacha sansa bai ala ko yati ako titi nyari ako aletara kake bamako jamanatigi kurai ako lela ko yati ako no sigira guluka ka beni sibiri duni ako lela ko yati feroro kle wolon vla samba fla animu woni woro ako lela ko yati aka sigili barau ako akera depuis somada enfant fait ako 7h30 ako ladaw ulu kone timela ako la ko yate mi betale ke yaf mabal ne kasigi guluka ako la ko yate o sira tigala mi betale ke ngene konton wati ako o yekene sigi ma ko ni yek umbala kana doni ako la ko yate o sira tigala mi betale ke yele ke buka ka burula ako ode dugutigi jamanatigi ne ka senzen ne ka do kene kono ako titi nyare ako kafara ajauka la ko yate o ye yamunu salo ke kene kono ne ka na ba kelengela bela jenefu ne nga shoro kata sigi yorola yoromi ukanga sigi ko dala ko yate ni ata kalage ako la ko yate o sira tigala bara ngone akera bara bawi bawu la ko yate asirela machama fe ako jamana nyama ko mekeneka bawu ministry mi kabara bata kan shi dine ne bato mo ane anga la do dola ako akumekeneka ka fraya mabala anga premier ministry fla koro premier ministry koro fla ako morbo siribe ane usman sufi maiga ako ulu kumekeneka la ko yate ka fraya mabala jamana chama kala sigi donka ako la ko yate ulu uye wele jabi ako la ko yate ni ataka lage ako keneka uye machama koro fota kanya foleke kene afisa manchaula madama la damu be time jango kasiga jamana tigi sigi ako la ko yate ka fraya uka ngole tungara ale koni akashora kanya foleke yaf mabala nyagato nakadi kafo Lamidu le parcours de Lamidu aux portes de Bamako ale nya foleke yaf mabala ko nasira uka la ko yate ka fraya uka burama sumano ale fana ka shora kanya foleke yaf mabala la création de la capitale malienne Bamako sigi chokoka akola ko yate folse ngoro don zongoro ulu kala sababu ka ma ko ne nga umina ne ko nusonja la ko yate keneka ako jamana chwala ministry ale kele ngoro fota o Dr Mamadou Umaru ko ne akoni jamanya ma chwala ayekene ni kasi ko tare ka fulta kan shi na bakele ngala bela jenema inga shoro ka yaf mabadu duwo ke yaf mabadu jamati ko kurai yanko shi ani kene ya ala bisika oni audi ama na ko yate fasiri fly min saro ka ba yeze ko kono sedu fani ale da ya fasiri na la so ama kunje yoro mina ude yese bedin korai ko yate wore bela manane bunyon kuma ala ko yate munungo ni ayeme ka fo uluka bara bere do ma jigiti kaliko kasani ukamutu ntara kiliyo ula ako usaya tigala wure bere umma avec le clé mono kononton sebidun gora kaw fi akolela ko yate ni atagalage ako ye police la kaw commissaire de police de sebeni koro ako kasangani ya fabara ko bara nyodonyi ko brigade de recherche la ko yate kasangani ofana kasangani nyefolo kele yo uyi ko ni fleur ka vle ka do dugu kono ninga
ba ka taa tigɛ da moto 7 kan moto minnu ngone ni siga kɛmɛ moto la ka fɔ dala kuyate o tawte a ko dala kuyate ni a tagala get ka fara moto pièce u chama kan a ko police la ko ya yira ka fɔ dala kuyate manu ngone kuma la malama Bamako ani adafe ki u chama kono na wala se ka siga mawu jigla tigɛ a ko ro kuma kono na o ko ne file ka tigɛ da o kan ka taa sɔrɔ moto dala kuyate moto chama be o bulu a ko moto jagata duru ka fara awjini kelen kan ne tvz kelen dala kuyate minnu bela jeni siga kɛmɛ ka fɔ na sɔrɔ moto shuwane te ko la kuyate ka fara o kan moto minnu chama fana be o bulu a ko moto sani papio o be glamunu o ye carnet ye a ko o chama be o bulu ka she o chama be o bulu la kuyate ka fara fen chama kan samara minnu la be buta femele a ko mamunu ndo e kulo nyere jo a ko les 4 mis en cause a ko manani ndo minnu shiba adam na sambi saba kata be sambi saba ani nduru la a ko o togo damene awo afonke SS2 SS balade o de samara tapu ayi safurle afo safurle e ko togo damene ko SS NS DC ani DS abika chuko di samaira jona o sila tigela o ko ni welele alla ko te projet ko ka barake ni ka laba ko senze kata kirtira mo nyekoro ko ka soro ka laba ko ke woro panyayi kata no o yiko bandane ani nyonche ako ma de depo wala sa albi ka sila temeni isega selo toyi et la rédaction elle est facilité pour les ego kono de la côté eneta o kara la kalali oui che samaira ami fo ki barkada atete meninga fasuru usebe koro wala la kanumba mana ke jabara ni ngoro ni sanga nkonnana ama jigi aka foku ye famia soro bi kuna fongo alitabulula usirati ke fasa sekana fien bo amto doninge barkada ka odi bi ko masuru ku kandia tezara deuxième amu furunga soro kasingana ine tezara ka kenya ani lafiya sabati bela jeli farkolo la akadi ko jugu Namibia geren baro bi nyaga wa bela jeli nyeda bi wala mu ye lemi kabantron bela jeli mi misodia nuko jone starire mais awa kuma na chansa ne de starire ne kadi wa ne dumuni utinia ne de lezarai ne kadi demisanu ye wa mokotoroba krebete ka autone minina aba kolo sigi ka o modia o de ato ne kadi demisanu yo kosebe ko yere fo jumeni kadi ani jumeni bi manchenya ne de do to not concentré zara ne kilo pedro ao na ambere stare Manko dumuni sanuman caman a ye tobili ko la sanbalani sugandi n'o ye Zara ka dumuni fɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feere yɔrɔ bɛɛ. Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannen ye. Lala Kuyate Samaira nin tɛ ko ye sa ko filɛ dɛ a bɛnbakɛ yɛrɛ ɲɛna sa awɔ kunnafoni gafe an kɔni bɔra ka o bila kosɛbɛ kodi awɔ sisan ni y'a fɔ cogo min na awɔ an kɔni sera ka min walawala kosɛbɛ o de ye nin ye nka ne ma min ma ko bɛ hali bi kunnafoni tɔw la awɔ fasiri minnu filɛ n'an y'o ta n'i y'o kelen kelenna ta an ka fɛn min kan e na o tɔ sɔrɔ o kɔnɔ o la e ni ne an na jɛmukan in tɔ an n'a kɛ cogo dɔw la ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ waati min kɔnɔ o de ye hali bi sunkalo o ɲɛbila baaraw ye Lala Kuyate ne bɛ e de ɲininka ni waati in Lala Kuyate e yɛrɛ e b'a fɛ maaw ka kɛ cogo di ɲɔgɔn kɔrɔ sigidaw kɔnɔna na Samaira o tɛ baasi ye nka sani an ka taa n'o ye fɔlɔ ci ye juru ye k'u ka jɛ junior maaw ko k'u k'a f'i ɲɛna k'olu dimini kɔrɔ ko Samaira sanu k'a ka jɛmukan sigi a dɔgɔkun tɛmɛnen k'a wuli k'a da ma se k'u ka jɛ junior olu ka séminaire ba ma ko arankini dɔ de bɛ yan Lala a fɔ k'u ka jɛ junior ne ko a bɛ jɔn bolo dɛ k'u ka jɛ junior a ko tigibatigi y'an ba yɛrɛ de o madame Haidara tante Aisha Kulubali ale jamugo de b'a to ne bɛ Kulubali tɛ anw den ye wa Samaira tante Aisha y'o fɔ wa bon an bɛ se k'a fɔ ko tante Aisha y'a fɔ kɛ parce que tante Aisha ka maaw mana ci min na se komi o bɔra tante Aisha yɛrɛ yɔrɔ dɛ mais jɔn y'a fɔ i kɛrɛnkɛrɛnnenya ma dɛ Asmaw
koni basona kumewa basona kumenge ngalo kume marraine VIP basona njutala Madame Diallo Baye Coulibaly ale ye marraine VIP mene parrain VIP o tu monsieur Soumaïla Traoré parce que VIP ko dangu parce que ne rani basona o dongo anywanyi kosabe an frato wo anyara nywana yaro nke abana ayatamoga ayide ke tiga kuru ka dumbulu kone kana fenfo mai yaro wane ma fenfo mai fa Samira o bela hakli masaka jigi wala ay ninge odi kuma ko ngana fenfo mai o ma jiga ka fo sino Madame Diallo kosabe Baye Coulibaly wale marani rena ale kunye marani kosabe anene ay nywanyi ay tiga kuru ka dungu abana ay tiga kuru ka ji kuma ko ngana fenfo mai abana wala watu ma fenfo yere yaro Samira kimi tamene ko ka junior no ko ka international bulu faradi ko ka international yeranya ka fo ay nomi bo furusu kono ay nomi bo sigida kono o strategy fe unana shifina ka ofana bugutigi nun kerengere na lu fara nyonga ka fo ko la monyuma no do olula ka birisi sanfo ka tasu chela sigi watuma Samira hakila na nyuma o ama bayre fo kene nkonnana Madame Haidara Tanti Aisha Coulibaly Madame Haidara Tanti Aisha jamu ko ibi dai Coulibaly voilà Madame Haidara Tanti Aisha Samira de côté Coulibaly ulu yaro ni sola ka fo abika kligele doni ale kulota la aywa Aisha kulota la Samira ko ga mamru bela je ko ga bara ala ku de mala ku ga ndani sabati ko asma fo keren me ala lala kuyati o be bara mina anna fankabo parce que lala kuyati furuso konana komi o donne kunte ngata na Aisha be diliga minge morodu kono ne yu o kene do Syria ibaye ka fo hakina emi lala kuyati o be muso de blasera lala kuyati furuso nyuma o bara chogola chawo mina chogola demsunu la do chogola lala kuyati ali sana yere ke chogoya ibaye ka fo lala kuyati o be ambalaka o ijen ba kono yu ka tembe o yaye ka fo o ye kewali lala kuyati min na fankabo ko sikati ni mansor la ka fo ki bi ya fama bala esimbla o se nona la kuyati o be kurata de kofo o be nyeta de kofo wala ame ulu barakela o fo wali mando voilà aywa Samira kasingani ga nyini ngalla sikana no de sungalo nyokoro la ina sigida ko nana hanga nyoko mine chugumi hatila Samira anda suru ma yakabije mukanda mnela dono do hina nyoko nai nga sungalo o bulu fabe alika barka daka amba me chugumi karamugo da ante karamugo isanga ame mi shoko ko sungalo ale baraji ko telma nge sungalo ko bay Samira ko ala yere de bale baraji sebe ko meleketa sebe nabi mata sebe mo ko shita sebe ni ala yere te donc o stratégie fait Samira yasa anga baraju ka sika dafa anga na dansun doroma anga nyuma ya wale ukeka accompagner jangu ni wati nuna ambado ka fo jamana bi chugumina amano ko fanshi fe o gelea be ma chama kan ni wati nuna o donc o de fana occasion ambela jelimbulu anse minye o doni de e kunga teme minga parce que ara madi be chama chari lade kera chugo dobe enye e fana be donye o donc e fana be minye Samira adole ki hakli twala ni wati nuna al nakara skuru kulukili akara nyo kulukili akara malu kulukili ise mana kumuna akara tamaro de akara kangalbadi ni se ko ni mi ki ingani ira tigila akadi ala ni wati nuna nganga ni ira nyogona ya sa sungalo mi ni ala be ka asense ngakunda anka anga sega abaraji da falun soro anga sega keka soro mashima nyaba mashipe be kika batoke lafia konnana o ko fe fana Samira ka force la noyi o ni sungalo sirana suna anga munyo nyogongoro Samira sanugo kani sigi an soko marafe ki nyeke iba fuku aywa anga fo nyoko kapsisa de ay shisha ne ka sungo be ne ka dotoro bulu folo furdimi comme furdimi mangana ko menyere la aywa o sungolo bala se chomla abaka jugati kosebe nanta enyere lage na docteuru olu kono ma fenfo ko ki furuka nyi ay o ko ne ka jofolo ay ne tra resultat ne ko fe o ko be ka lage ne tra resultat me nga docteuru fo uka hotlana docteur ko olu ye jigisi mo fo te furu ina nyina ya fo chomla la kwati ko su yara de kan furu ma nyina lala suwatina ya fo chomna sungolo ubera dele ya donka fo wala ko ete ula ni mami ga dépenser kunye keme fly adola abe doubler ni mo mta kunye keme nani adola abe doubler wala ko ete oyeke wali odogonte machila wala ko ete ubayira kafo wala ko ete dokanga fara soroka dona manya dobe fara
wadu ntauka ngazala kuyate ibaye kafo odola kasani jama ira chwayi ulu tromonyo suro chkobe gelea ngane bena sinzi minga ode ya musula kawi ngala kuyate sungolo la ba donga fo sungolo e dépense ba kono mais sungolo te abe kunchene mi ode seli ngala kuyate na fora kafo ko che demayatiki abe wulika jola sangana watibe wala sa kasika sungolo barauke abe na gunseli fana ngala kuyate adola seli dundun fika ebe ichoga na doni ngala kuyate surtout loisir ko yete amano do bo misisa ni muso le make ma famille muso make ma haklitigi abe chebla akenya kola la ameka do solo min kono ni ame do wanyene ala fa ala ka se an yere nyumanyana ka ajo an nyumanyana muso fana ka ke hakli mawyi ka ofuru chew deme la ko te janko ame se ka nyuma deme do ni ta chugwa ure kodo ure cheka ndala ko kodi wala la ko yete no nte chewbo se ko kew na adola ni muso ka ke modo yi munu ba fam surtout me wati gestion que chukula voilà là ko eti mi mesika cloud don flatie ko claté na mi mesika ke don fla na ko don kini awanga ke modération voilà modération la modération e kula atla odi fana be sigidia odi be furu nyogon sutra sama era ko fe fana aman son sike suntige ka fo mogo ka suntige o fana ken hakili nai ka ken hakili mai awo mogo ka suntige ko la jeji ni majore ka to bi ka to o emi ka na sika bebu o isigi nyogon be wera mahali kan albaji soro ka suntige anga hakili tolula sama era fana be sigidia awo samela ko eti ne ko suntige fo manchaw ay ne ko sunlo re musaka be amancha ko amancha kan mogo klobila sama era ko kale au lafia ka sungalo musaka mancha ni don dale ma ka bi fuki ba dawo sugo borokele obebo ali mena mugu mafaraka go faraka ani nono mugu ka cha sare e ko amacha ibora sugo la ka nono mugu o me e mala medo sugo borokele nono mugu ani tamaru ani manesi yora ni mancha de ka chandili la tay sama era o galara de e ma ni beso mi na de mo e be beso ala gete ki fo ki wali man o jara ni wati na ka no ba che mani musuma fu ami siga so ka fo no watina ala ko yete ko o so be jemkana ka o bla jene fo no watina ka maliko na ani maliko ka bla jene fu ala ko yete ante jemkan kunje ama kunje sama era nga sana anko do nyona anga clip du jour flana bi super samba hakla mo nyamada doni blewa awa ngo nyamada go ermimbe anga super samba nyamada doni abenola signala awo msanga tanai kiti ne manyuro kwa jamu oyere nderi ne mimi kanifie abise kake kumadone ani kumala meni akili ni tasiri kumadeni mogoyere ila feire ni nyuma yake diala tigala yakire ni jugu manke diala tigala yakire ay wadola bonate ma bi fo ijati mingo alate dunia esogo majamanye ani ulada chawa nabalia kabisa ni nakundombalia jagabe na kumado ni jambierela ikoro chogo biye wa Canada mala iya fola doma bi kondere nae marifasro lolo aritire iba fo doma bi kondaga wili nae protestro lolo abibo Mogomayiza Falinya gedona saganya gedona mogonyege dona Mogomanyide Mogomayiza Mogotamanyo mabeka na kiko kenywanyi Tantu yedela Ibaronyo mabeti gino fonywanyi Tantu
Lala Kuyate. Samaira. Ko maa baro ɲɔgɔn bɛɛ tɛ gundo fɔ ɲɔgɔn ye. O ye tiɲɛ dɛ. Super Sama ko ten. Ko maa teri bɛ yen ani jɛɲɔgɔn Samaira. O don. Don dɔ la an bɛna kuma o kan. N bɛ fɛ i ka se Badirisa Kulubali ma. Ko di dɛ. Samaira i ka taa ɲininka jɛɲɔgɔn ani teri. Ni Ala sɔnna a ma. A k'o f'i ɲɛna. N bɛ se n bɛ tila ka lajɛ. Basa o ko jɛɲɔgɔn bɛ yen ko teri bɛ yen. Baasi tɛ. Hakili la ko i teri o de y'i gundo fɔ ɲɔgɔn ye. O don. Mais jɛɲɔgɔn o y'i taama ɲɔgɔn ye. O y'i taama ɲɔgɔn ye. Baasi tɛ. Nka Badirisa b'a walawala. B'a dɔn kanubagaw bɛ faamuya sɔrɔ a la. Waati la an b'a wala kosɛbɛ sankaw bɛɛ lajɛlen fo a cogo la kosɛbɛ wa jɛmukan an ka bila an ka bila yan Samaira an bɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo waleɲuman dɔn foli don ka ɲɛsin u ma minnu tun sigilen don jɛmukan kɔrɔ ni sanga in kɔnɔna na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka bi foli kɛrɛnkɛrɛn k'o di Fana Tiani ma Fana Tiani Batijani Batijani Konate kosɛbɛ an b'a fo Fanakaw fo ka dibisogo fɛ yɔrɔ duman kana gudu ku ayiwa Samaira ka segin ka na Bamakɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo tɔgɔ ani jamuna fɛn fɛn Chérif la télé kanu kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn fɛn sɔgɔmadon jɛmukan kanu Samaira an b'u bɛɛ lajɛlen fo Samaira kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Mɛnɛkura n yɛrɛ bɛnna la u fana ye jɛmukan in kanubagaba ye an b'u fo Mɛnɛkura Iridis kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fami Kante u ka foli bɛ yan nɔ Samaira k'a fɔ kanubagaw ye ko n'Ala ma basi kɛ n'Ala ye don wɛrɛ yira n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Lala Kuyate k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn baara kɛcogoya a ɲana n'a ɲana ka tɛmɛ nin kan Lala Kuyate a bi cɛ o la Lala Kuyate ko duma bamale o diya de tɛ dɔn ka kanu bɛɛ lajɛlen fo Mali kunna ani Mali kɔ kan ka fɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn ka bɛn ni bi donya in ye o de kɛra nin ye i y'a fɔ cogo min na ma baasi kɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ waati o la an b'a fɔ aw k'an mɛn e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père Mika ani n b'o kundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye cogo da tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min kan ne min bɛ yen i hakili quoi a bilenman o a jɛman o ni bɛ yen tiɲɛ tew ka te sosan bolo bɛ foli fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye makelen ka danga mɛnɛ budoji Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye makelen ka danga mɛnɛ budoji